bisimilayi malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko mali finitigiw kɔni ye tagali daminɛ kidali ayiwa kibaruya sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ ko kunu tɛnɛdon février kalo tile 10 kɔnɔna la ko armée malienne ni o ye an ka finitigiw ye ko olu kɔni ye sira daminɛ hokumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko finitigi minnu bɛ ka taa ni tagali fɔlɔw la ko olu kɔni bɛ taa maa 300 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa o mɔgɔ 300 ninnu na ko min yɛrɛ ye finitigiw ka mobili min bɛna taa ni ma kofɔlen ninnu fɛ ko o kɔni bɛ taa mobili 32 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ na ayiwa o kun kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko kɛlɛbolo min sigilen bɛ kidali ko olu ni mali finitigiw kɔni bɛna jɛ ka baara kɛ walasa kidali majugu minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka taga bɔ yen min yɛrɛ ye mali kɔrɔnfɛ kɛlɛ ye n'o bɛ se ka ban cogoya min na ayiwa ko ni kɔni ye baara kun fɔlɔ kɔni daminɛlen walasa bɛn bɛ se ka segin ka na mali kɔnɔna cogo min na min yɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw ye o y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni baara ninnu kɔni kun fɔlɔ kɔni daminɛ la wa ko min yɛrɛ ye maliyɛn bɛɛ ye ko bɛɛ ka dugawu kɛ ni ma kofɔlen sabula o bɛ ka taa fasoko de la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni bɔnɛla nin na Gawo ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko karido min yɛrɛ ye février kalo tile 9 ye ko nin ye cɛ dɔ ye ale yɛrɛ kun sigilen bɛ Gawo ko ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye yɔrɔ Daya ye ni ale ye banbagaci minnu bɔra banbagaciya la ka marifa bila ka fara mali finitigiw ko ale kɔni ye olu ka ɲɛmaa ye ko banbagaci dɔw de kɔni binna ale yɛrɛ ka Gawo ani Ansɔngɔ kɔni cɛ ni ka bɔnna ni ayiwa o kun kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko ni makofɔlen kɔni su yera wa ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna ka dɔn maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ walasa bolo bɛ se ka da u ni ɲangini min ka kan o bɛ da u kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Ansɔngɔ a yirala ka fɔ ko cɛ dɔ fana kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni bɔnɛla nin na majuguw kɔni fɛ ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko nin ye dugu dɔ de ni dugu ni an b'a fɔ o ma Lelawi ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Ansɔngɔ mara la ko nin ye bagankɛla dɔ de ye ko ale kɔni tun bɛ yen nɔ ni ale kɔni yɛrɛ tɔgɔ ye Seyidu Yeya ye ko majugu dɔw de kɔni taara bi ale kɔni kan a ka denbaya la n'o kɛra tarata don ayiwa tuma min na ni majugu kɔni taara ni nin makofɔlen ye o kɔni seginna ka na n'a ye sibiri don ni ka faga a ka denbaya kɔni ayiwa o kun kɔni maaw kɔni bɛ ka siga k'a fɔ ko ni makofɔlen kɔni faga kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye k'a fɔ ko min ye France 24 ni ale yɛrɛ kɔni ye faransi kunnafonidiso dɔ ye ko olu de kɔni kun taara min ye ni makofɔlen ninnu fɛ yen nɔ u ka nin dugu kofɔlen na ka taa ɲininkali dɔw k'u la majugu kɔni kan ayiwa o kun de kɔnɔna la ni makofɔlen ninnu kɔni bɔra ka dakuru u bɛ min dɔn ni majugu ninnu ka baaraw la olu kɔni bɔra ka ɲɛfɔli k'u ye tuma min na o kɔni kɛra min ye France 24 ye n'o ale ye nanzaraw ka kunnafoniso dɔ ye olu kɔni ye o jaw kɔni bɔ u ka jabaraninw kan tuma min na o kɔni jaw kɔni bɔra u ka jabaranin kan ni majugu ninnu kɔni sɔrɔla ka taa nin baara in kɔni kɛ ayiwa an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi min ye Seyidu ye ale kɔni ni tora nin waleya in na wa min yɛrɛ ye nin dugu kofɔlen ye a yirala k'a fɔ ko nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don wa ko u caman kɔni bɛ ka bɔ u ka duguw la k'u kunda Ansɔngɔ kɔni kan ayiwa kunnafoni kuncɛla kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da o kulo kan o de ka fɔ jumadon février kalo tile 7 la a yirala k'a fɔ ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni minɛna finitigiw fɛ ka sabu kɛ ko siga kɔni kɛlen b'u la ko n'u tɛ Bamakɔ ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Bamakɔ suguba ye ko ni cɛ 3 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni kun yera yen wa ko u yera maaw kɔni sigar'o la tuma min na maaw kɔni sigara ni makofɔlen ninnu na o kɔni ye ci bila finitigiw ma tuma min na ci bilala finitigiw ma olu kɔni nana ni makofɔlen ninnu minɛ ka taa n'a ye u dagayɔrɔ la u selen o dagayɔrɔ ninnu na olu kɔni ye ɲininkali caman kɔni kɛ ni makofɔlenw na o y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɔra Duwanzan de wa ko u b'u kun da Jema kan ko olu kɔni bɛ ka taa Jema de ka t'u dege bagankɛ na ko olu kɔni tɛ banbagaci ye o hukumu de kɔni kɔnɔna la finitigiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛ ani u ka minɛnw kɔni lajɛra k'a jira ka dɔn makofɔlen kɔni don an bɛ yɔrɔ min na ko bi finitigiw kɔni y'a jira k'a fɔ ko siga kɔni kɛlen don na ko n'u tɛ banbagaci maaw kɔni dɔw fɛ hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ ni makofɔlenw kɔni na ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ u bɛ banbagaciw de fɛ walima n'u tɛ banbagaciw fɛ ayiwa ninnu na makofɔlen ninnu kɔni minɛlen Bamakɔ finitigiw fɛ min yɛrɛ ye Jema ye a yirala k'a fɔ ko kunu ko banbagaciw kɔni taara banbagaci wale dɔ kɔni kɛ yen finitigiw dagayɔrɔ fana la kɔni ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruyaw ye ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la